Calme bébé. Bon, n'est bien, mais cool là, TSK Redo. J'espère que au béga kene. Bon, confinement ko donné. Bon, men ke dans ma confinement konona la quoi. Non, adam ne bita hamna amu de la formation donc tutoriel donc animation tracking caméra be traquer tout na pour que objet de lié caméra comme mouvement. Mais bita hamna tracking à point de que ka woro do lage ciblé ko traquer ka soro ka imagine normal ko. Donc adam ne ni vidéo de bambolo téléphone vidéo de do a filmer fond vert de là. Donc un photo verti d'oreta pour la téléphone écran comme. Donc son téléphone a bougé les miens donc on a essayé de traquer ka verti enlever la voie sur la image de blind. Donc image là dedans. Donc on va importer son. Bon, on double cliquer quand on est parti dans les sélectionneurs là. On est à bêta quoi. 5 secondes on va sélectionner. Bon, comme tu as passé, on a passé au sélectionner. Dans le point d'entrée que on clique quand on point d'entrée. Point d'entrée à vidéo d'amener au rodé quoi. Non, on a 10 secondes là. Point de sortie et point de sortie aux vidéos barrées. Il va faire la vidéo barrée. Donc, il sera la vidéo t'aura glissé. On a la nouvelle composition on va y aller. Donc, il y a une composition de créer. Donc, comme il y a un banane, on va faire. Donc, moi, on va première utiliser tout donc on va maîtriser déjà. Donc, composition me créer à tout faire. Nous c'est à tout faire. Entrée pour qu'il à tout faire. On va faire tracking. Non, il y a un tracking frein en boulot. Non, quelques secondes. Donc, si ça non, on a suivi là. Non. Donc, là, on a suivi affiché d'intérêt. Il y a une fenêtre là, on clique suivi là, suivi affiché. Donc, on a suivi, il y a double cliquer et la vidéo. Donc, suivi option nouveau. Non, il y a un nouveau suivi là. Suivi de mouvement. Donc, avec point follow créer. Point follow à placer point là. Point mina point mité tout nous à là quoi. Par exemple, là il y a un point à 100. Dans ma vidéo qu'on a belle là sur tout nous à là quoi. Donc adam là non tout nous. Donc au point quoi. Donc vidéo là on sait qu'il y a un point là. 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 On sait qu'il y a extrémité point là. Donc au lieu point soit il veut pointer à point mouni point clair ou il veut point mouni point sombre. Donc les marge follow marge de sécurité follow espace pour que ni suivre la tracking que on a bonne comme là. Donc les marge de sécurité flaneur au cas où on a il y a zone bonne il y a zone on a bonne fait comme là. Donc les positions normales avec l'état à ce qui à bouger aux femmes fait. Non, à mes rotations et échelle farara parce que le téléphone bougera à ton fait. À la moulou ka djenga dans la rotation fait na farara pour que un tracking quand dans la rotation à l'échelle farara. Non, ni am sera y a un point à ko farara. Comment un point dans amena y a un point. Non, mais il y a un point à 100. Non, on a un tracking point flat basically. Position à la rotation. Non, on met sur la plate à 100. À l'enlise vers l'avant. Donc, les plates, il va avec lecture qui est donc, il sait que voilà, avec analyse qui est il dira en tout cas, il va image de bouger, frame qui frame
a bɛ n'a fɔ image bɛ bouger siɲɛ kelen ka taa mais n'i ka machine ka ɲi n'a ka teli ani ni degelen don a la i bɛ se ka play ta donc a bɛ analyse kɛ automatiquement donc i b'a suit a nɔfɛ quoi pour que a ye yɔrɔ minnu traquer a bɛ ka suivi kɛ yɔrɔ minnu nɔfɛ olu kana bouger quoi ni tɛ point bi yan a tɛ ka bouger donc n'i ka point bougera ka bɔ yan ka taa fan wɛrɛ fɛ dɔrɔn i bɛ analyse da jɔ i bɛ stop ta i bɛ segin i b'a réinitialiser ka segin a bɛɛ kan quoi donc comme a ma bouger an bɛ continuer donc n'i y'a réinitialiser dɔrɔn i b'i ka curseur lasegin fo a daminɛ ka segin ka tracking kɛ kelen kelen nin fɛ donc ne bɛ min conseil aw ye a bɛ taa n'a ye nin fɛ kelen kelen vu que tracking bɛ kɛ fɛn minnu na o seconde man ca donc a bɛ temps ta mais bon a bɛ se ka machine ɲɛnama fana ɲini quoi donc an ka analyse kɛ ka taa fo ka taa ban an ɲɛ b'a la halisa a tɛ ka bouger quoi donc an y'a bila yɔrɔ min na a bɛ ka tracking kɛ o de point ninnu nɔfɛ comme n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na point de bɛ yen quoi soit i bɛ taa point clair kan point clair ye jumɛn point jɛman ninnu ou bien point finman mais a cɛ ka ɲi jɛman fan de fɛ yɔrɔ mun partie minnu jɛlen don mun ye extrémité n'olu jɛlen don donc an ka tracking ko o fɛ o de ka nɔgɔn quoi bon n'an tilara nin bɛɛ la sisan nɔ an bɛna vidéo importer vidéo min kan ka bila écran kɔnɔ ka sɔrɔ ka nin fond vert effacer ka bɔ a la ka sɔrɔ ka vidéo bila a la ka vidéo lier an ka point de tracking na donc ni tracking banna sisan nɔ an b'o lier objet nul dɔ de la objet nul ye mun ye objet min bɛ bouger a yɛrɛ ma ka sɔrɔ fɛn tɛ yen quoi a bɛ n'a fɔ foyi mais a bɛ yen mais a présence tɛ ye ɲɛ la quoi non o de ye objet nul ye a bɛ n'a fɔ fiɲɛ sisan nɔ mɔgɔ tɛ fiɲɛ ye mais i b'a sama o ye misaliya ye donc an ka lecture bɛ ka taa tɔ man jan bilen donc n'a nin banna dɔrɔn an bɛ objet nul créer voilà an ka vérifier a nɔfɛ n'a tracking kɛ donc comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ ka bouger a nɔfɛ donc sisan nɔ an bɛna calculer nouveau objet nul donc n'an ye objet nul créer sisan objet nul bɛ bɔ yan donc an b'an ka calcul in de définir sisan nɔ définir la cible donc ni cible définir sisan nɔ i bɛ objet nul yira a la donc ka ok ta donc n'i y'a définir kɔrɔ ye a bɛ taa bila min kan quoi donc n'i y'a bila o kan sisan nɔ i bɛ sɔrɔ ka appliquer a la donc n'i y'a appliquer sisan nɔ effet ninnu bɛɛ bɛ apporter i ka objet nul la donc appliquer les dimensions o ye jumɛn ye dimension ye jumɛn ye a bɛ bouger yɔrɔ minnu na point minnu na donc k'olu de appliquer komi axe fila de b'a la fan fila de b'a la côté fila yan côté ale ni yan côté donc i b'a appliquer o dɔrɔn na donc n'i tun bɛ fɛ ka appliquer nin côté dɔrɔn na sisan nɔ i bɛ x ta n'i bɛ fɛ ka appliquer yan fɛnɛ dɔrɔn na i bɛ y ta mais an mago b'a partie fila bɛɛ de la donc an b'a appliquer x ni y la donc n'i y'a lajɛ sisan nɔ i b'a ye an ka point de tracking a bɛ lié objet nul la quoi ni objet nul lajɛ yan nɔ donc point bɛ bouger ka taa yɔrɔ o yɔrɔ objet nul bɛ bouger yen fɛnɛ donc an ka nin fermer sisan nɔ an y'an ka objet nul sɔrɔ an ka vidéo min ladon sisan nɔ an bɛ na n'o vidéo ye bon an ka polisi kɛ Banamansi ta an bɛ taa ni polisi kɛ Banamansi donc an b'o importer comme il y a à peu près 5 secondes là an bɛ double clic fɛnɛ kɛ nin kan an ye double clic kɛ nin kan sisan nɔ an bɛ partie dɔ de sélectionner là an kana daminɛ mobili jɔyɔrɔ la yan nɔ k'an ka point d'entrée kɛ daminɛ yɔrɔ vidéo daminɛ yɔrɔ
on a laban kɛ bon i bɛ cliquer o fɛnɛ kan ka na n'o composition kɔnɔna na donc an b'o fermer donc comme an nana bila fo duguma a tɛ yen mais n'i y'a bila sanfɛ dɔrɔn i b'i ka vidéo ye sanfɛ yan nɔ donc an b'a lajigin duguma donc sisan nɔ a tɔ tora jumɛn an ka verti effacer n'an ye verti effacer sisan nɔ an bɛna bon an bɛ fɛn ye o la quoi donc an bɛna effet la an bɛ cliquer calque in de kan fɔlɔ de calque in sélectionné don calque in pour y'a verti effacer quoi donc effet an bɛna fo obsolète masquage par couleur donc n'an ye masquage ta a bɛ se ka keying fɛnɛ ta i n'a fɔ an ye incrustation donc kɛ siɲɛ fɔlɔ la siɲɛ tɛmɛnen na tuto formation dɔ la quoi donc o bɛɛ ye kelen ye à peu près quoi donc mais nin na fɛnɛ bɛ se ka kɛ donc comme vidéo bɛ yen sisan nɔ n'an ye vidéo datugu sisan ka kɛ i n'a fɔ vidéo tɛ yen yɔrɔ bɛ kɛ noir de donc n'an ye zone de transparency activé donc a arrière plan bɛ kɛ transparent quoi donc an ka nin kɛ fɔlɔ donc an ka verti bɛ ka taa dɔɔni donc an bɛ sɔrɔ ka na contour la contour soit i bɛ dɔ bɔ contour la soit i bɛ dɔ fara a kan donc n'i dɔ bɔ a la sisan nɔ i bɛ se ka lissage filɛ nin ye k'a nugu dɔɔni quoi donc an ka na tigɛ yɔrɔ la komi tigɛ fɛnɛ bɛ na voilà tigɛ nalen filɛ nin ye donc an tigɛ bɛ ka na nin fan fɛ donc verti bɛ yan parce que flou de mouvement b'a la donc an bɛ tila k'o fɛnɛ corriger donc sisan nɔ an ka fɛn incrusté la an ka dɔɔni ta bila 63 la par exemple misaliya la donc o bɛ yen an ka dɔɔni fɛnɛ bɔ contour la fitinin dɔrɔn donc an ka vidéo affiché sisan nɔ n'i ye vidéo affiché comme a ka bon donc an bɛna dɔ bɔ échelle la ka essayer ka positionner ka bɛn ni an ka téléphone ye an ka a bila sanfɛ tantɔ donc n'an y'a bila sanfɛ an b'a ye o la ka ɲɛ an ka na échelle la position la an ka bouger ka n'a fɛ donc ka dɔ fara échelle kan halisa voilà donc rotation voilà donc nin y'an ka vidéo ye à peu près donc n'an ye dɔɔni bɔ a échelle la dɔrɔn téléphone kɛrɛ min bɛ yen donc don cɛ man ɲi donc an b'a bonya fitinin donc comme o kɛra sisan nɔ an b'a ta an b'a bila duguma n'i y'a bila duguma dɔrɔn i b'a ye a bɛ kɛ téléphone kɔnɔna na donc a tɔ bɛ to jumɛn i ka liaison kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ka lier objet nul la donc n'i y'a lier objet nul la dɔrɔn objet nul bɛ taa fan o fan fɛ ale yɛrɛ bɛ taa yen nɔ donc n'i y'a bouger sisan nɔ i b'a ye téléphone mana bouger dɔrɔn a bɛ bouger a nɔfɛ donc an ka lecture kɛ quoi donc téléphone mana mouvement fɛn fɛn kɛ a b'o mouvement kelen kɛ bon n'a sɔrɔ a kun lielen tɛ sisan an ka liaison bɔ a la o ka ɲi donc n'i ye a je sisan nɔ i b'a ye yan yɔrɔ bɛ kɛ yan yɔrɔ lielen tɛ a la foyi foyi donc an kana segin an ka liaison ma a nɔ la donc ni play ta o la komi a lielen b'a la dɔrɔn i b'a ye donc trace verti min filɛ nin ye an ka vidéo la yan nɔ an bɛna essayer k'o de bɔ a la donc nin ye verti ye an bɛna effet la an bɛna teinte saturation la teinte saturation an b'o ta an b'o appliquer an ka vidéo kan à la base donc a bɛ appliquer nin de kan donc verti an bɛna verti sélectionner donc an bɛ dɔ fara verti zone la laban y'an pousser ka na pour que an ka zone bɛ
Bon, il y a un verti qui est zone. Donc, ça, non, fin fait verti, on va essayer pour désaturer, d'avoir saturation. Donc, il y a désaturer ça. Là, on va donner pour que tu en partie, tu vas verti là. Donc, il y a désaturer ça. Il y a un verti de droit, donc, non, là, saturé. Oui, donc là, désaturé. Bon, avec un info verticale, tout le mouvement. Donc, là, ça, il y a luminosité, il y a avec différents goûts là. Non, mais il y a la luminosité. Bon, nos chimane, il y a verti défini. Donc, à teinter quoi. Non, il y a teinté ça, il y a couleur, il y a couleur originale. Par exemple, la saturation blanc, la luminosité blanc. Donc, il y a un verti à couleur de la fallée. Donc là, sur la peau couleur là-dedans, là, sur la peau couleur. Voilà, donc on va tout à désaturer fini, à d'offrir la luminosité. Donc, on a un effet désactivé et activé. Donc, là, désactivé et activé, à moi, à résultat. Bon, à la base, on a une image fluide nous donne. Donc, il faut que un téléphone, faire une vidéo, même téléphone, il faut que vous floutez dans. Donc, on sera là, on a flou gaussien. Donc, il faut appliquer le téléphone. Vidéo, on a la vidéo, mais du coup, non. Il va recopier les pixels, flouter dans. Donc, là, flouter la donne, on va passer. Les vidéos, il y a un mise au point de tirer point bien, mais bon, il y a un misal de rôle, on a sur le flou, il faut mal. Mais à mon avis, quand la vidéo est gagnée, donc, à mon avis, la flou à la. Donc, si ça non, on a un vidéo principal, à mon étalonné sans nom. Non, au étalonné du mais, on a courbe effet d'appliquer là. Courbe. Donc, on a courbe là. On me donne la luminosité là. Pour gagner le téléphone, on a donné. On a la blêle, on me donne mon rouge final. Là, on donne mon rouge là-bas. On va commencer à adapter. On fait une par bleu là. Voilà. Donc là, la vidéo là, est ça. Avec bien quoi. Donc la trace verticale bien ensemble. Mais comme une vidéo là, atelier Kosovo quoi. Donc, comme flou de mouvement, mais le flou de mouvement fait activer. Il y a vidéo de document. Donc là, bougera, flou de bouger le cas là, afin de l'afficher. Donc là, afficher l'interne, option mode là, afficher. Flou de mouvement. On va afficher. Il va activer pour que arracher la vidéo là. Bon, là, on va faire un fin relié, par exemple, là, on va faire un texte dans ce là. On bonifie, on bonifie que vous ferez. On va faire un texte dans ce là. Par exemple, là, on est TSK, c'est là. T'es dans ça. On va faire un blanc. Ok, il a fait. Il y a un marqué, quoi. Là, TSK reste bon. Donc, en couleur que bleu, ok. On donne la taille là. Non, comme ça, on va là.
rotation transformer rotation dans rotifier non nous serons à donc à lier objet nul là donc si ça non mode de fusion nous fallait pour que avec transparent effectivement la incrustation voilà. Non, on n'a pas tout écran. Donc, par exemple, ma vie en non, tu veux me l'envoyer là sans fin. On va lier à la fin là. Le téléphone fait on a bougé, on a bougé quand même. Bon, comme tu es bien, on a la vidéo double. Pour que ne t'y ait pas la sans fin. Non, un espace de sage. Voilà, donc simplement on a déjà ça absolument lié à la donc à bout à la donc à lié objet là. Fait ni dans la forêt par exemple dans la image d'origine image finale par exemple les graines un graine là dedans projet on a la blague. Non, il y a ta importé dans la main. Il y a projet comme grain de l'eau. On a les blancs. Ça doit faire une échelle. Voilà. Donc, là, les fenêtres, objet nul là-dedans. Les fenêtres basses. On a bougé le fond. Bon, tu as fait un thème sans faire dans la maladie de document. Tu as document. Donc, mode de fusion, fait là, au job, c'est qu'il fallait. Pour que bon, le mode de fusion, avec une prestation. Voilà. Bon, on va te voir. Bon, j'espère que Aya femme ni ngalbe mun bone c'est wani ngalke bon là on m'a spécialement article dans le camp avant faire commentaire là bon Aya abonné au max au cambe au bye bye show amina ngele non et spécial comme un tracking que ça animation j'espère que avec ensuite chama femme on a commencé à faire le merci. On a abonné, on a partagé, on a territoire. Non, on quand même, bye bye.